Mali Sénatolanta Fédération Nyamayaso, comité exécutif de la Fédération malienne de football Kodo, abena kura kada kan Nyamayaso mimbe imbi akawati to kalofla abedafa hakilina jigina Mamutu Touré nabe wele ba vieux sigira Nyamayaso la samba flantan kononton utikalot lemoni kononton asanani nabe kunche soni odela Mamutu Touré ba vieux yala se kuna sinin tene juin kalot lemoni woro samba flantan sabayina kole bina ke cheboye wala sa kato anona Nyamayala sanani nata kononana ba vieux ka kuma kauna minu lasera kunafoni dila dɔw fɛ a y'a yira ko minnu be Sénatolanta ko ɲɛnabɔ Mali la Bamakɔ ani Mali kɔnɔ u caman y'a laɲini ale ka kɛ cɛbɔ ye o de la ale sɔnna k'u ka wele jaabi k'a kanbɔ o bena se ka kɛ sababu ye ni ɲɛmɔgɔya sɔrɔla ka tɛmɛ ni baaraw ye minnu daminɛna Mali Sénatolanta yiriwali kama san tɛmɛnenw na ba vieux ka fɔ la ani fana Mamutu Touré ma ɲinɛ gwɛlɛyaw kɔ ale n'a baara ɲɔgɔn ye gwɛlɛya minnu sɔrɔ u ka baaraw lawaleyali la nka baara minnu ɲɛna fana a da sera a damadɔw ma i n'a fɔ misalila Sénatolanta ɲɔgɔndanw tana san 4 tɛmɛnenw na ligi damadɔ siège n'o ye Sénatolanta Nyamayaso dagayɔrɔ ye marabolo kɔnɔna na olu jɔli be senna ani fana Sénatolanta so belebele dɔ be ka jɔ Bamakɔ n'an ko centre technique ultra moderne o be ka jɔ FIFA ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔ don nataw la mɔgɔ wɛrɛw be sɔn k'o kanbɔ Mali Sénatolanta Fédération ɲɛmɔgɔya kama VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don